Jagari. Jagari. Nama. O kuma bɛ sunɔgɔ de la. Wallahi ni akili sabari ni tɛ sunɔgɔ. I ye baara dɔ ɲɛ sɔrɔ a? Ko baara wa? Baara kɛ. Ma baara ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ. Ne kun b'a f'i ɲɛna k'i ka baara ɲɛɲini a? Est ce que e taara baara ɲini yɛrɛ la fɔlɔ? Jagari. Ma. Baara kuma tɛ tɛmɛ sa. Ne k'i ma ne bɛna baara kɛ. Ayi, baasi tɛ. Komi e ma baara ɲɛ sɔrɔ, ne ye dɔ ɲɛ sɔrɔ, wuli an ka taa. Ma, i bɛ tiɲɛ dɔn wa? Pour le moment, ne yɛrɛ de baarako yɛrɛ de tɛ ne hakili la sisan. Bon ni baarako tɛ e hakili la, ne bɛ n'a don e hakili la. Wuli an ka taa bani. Wuli an ka taa. Wuli an ka taa, an ka taa. Ne ye baara dɔ ɲɛ sɔrɔ, an ka taa. E bɛna se ka baara ɲɛnama ɲuman de sɔrɔ ka di ne ma. Jamana in baarako ka gɛlɛn, baara tɛ sɔrɔ. Ni e ma baara sɔrɔ jamana in kɔnɔ dɛ, ne de y'a sɔrɔ jamana in kɔnɔ. Ne bɛna taa baara di e ma k'e don baara la. Wuli an ka taa bani. N ko ka wuli an ka taa. Ma. O ye mun baara ye? E ka tugu ne kɔ bani. N'i nana i b'a dɔn baara min don. Wuli an ka taa. Ma kabini kelen ne tɛ taa baara fɛngɛ ninnu kɛ dɛ. I fɛnɛ tɛna se ka tile ban k'i sigi da ka sunɔgɔ la yan nɔ. Ne ka taa baara kɛ ka n'a d'i ma dɛ Jagari. An ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ. I y'a faamuya? I si bɛ ka kɔrɔbaya. I bɛ yɔrɔ min na sisan i sera dɔ kɛ. Ne y'o de f'i ɲɛna e ɲɔgɔnna tɛ mɔgɔ si ka so kɔnɔ bi ko o tɛ se ka dɔ k'a yɛrɛ ka dɔ k'a ba ye. I bɛ tile ban so kɔnɔ ten yala yala ni palo la kare kɔnɔna la o bɛ se ka ɲɛ o bɛ laban o tɛ laban ko ye. Wuli an ka taa bila ɲɛ. Ni zu feere o ne tɛ taa ye dɛ. An ka taa bani zu tɛ. Patron. Ama Bintu, somɔgɔw? Tɔɔrɔ tɛ. Kɔni baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Nse. N kun ye n denkɛ min ka baarako kuma fɔ. Ale de don. Jagari. Ne de denkɛ ya? Foli kɛ Jagari. Anti. E cɛkɔrɔba tɔ fo dɔ de ka f'i ka foli kɛ. I tɛ maloya? Ne t'a dɔn nin bɛna kɛ den sugu min ye. Ne de denkɛ ye. Awɔ, ale de don Jagari. A bɛ baara bɛɛ kɛ. Ni baara min b'i bolo dɔrɔn a b'a kɛ. Komi i ko k'a bɛ baara bɛɛ kɛ. Awɔ. A danna defu de la nɔ. Awɔ. A ma foyi yɛrɛ kɛ o kɔfɛ. Ayi a ma fɛn kɛ fɔlɔ. D'accord. Defu ko olu si tɛ problème ye. An ka baarakɛyɔrɔ la an mago bɛ gardien na. A bɛ taa kɛ an ka baarakɛyɔrɔ gardien. Patron i ni ce i ni baraji. Gardien o tɛ baasi ye. O diyara n ye sa patron. A bɛ se k'a daminɛ don jumɛn? Hali ni ko ko bi ou bien sini a b'a daminɛ. Hali ni ko ko sini. Non kana jɔrɔ la n bɛ signer k'i ye ala tɛmɛ. Maman. I y'a mɛn. Awɔ. Jɔn bɛ taa kɛ gardien? Jagari e kɛ. Ne bolo e ko i bɛna baara de ɲini ka di ne ma ne bɛ taa kɛ gardien ye cogo di? Ko baarayɔrɔ nin ye ne ka patron de ye. O ka baarayɔrɔ o gardien de ko don. Kalo la i bɛ sara. Ne tɛ se ka kɛ mɔgɔ si ka gardien. I ko mun? N ko gardien n ko faden sagoya baara de. Patron kana lamɛn a bɛ taa. A bɛ taa ye patron. Ne bɛna kɛ mun den sugu de? A bɛ taa ye. A bɛ taa ye. I b'a la e b'a ye. A bɛ taa ye. E ba ale de bɛ ne ka yɔrɔ jɔsi yan. A bɛ fauteuil fura yan nɔ. Ko wari minɛ ka taa e kiminikɔrɔtɔ in balo n'o ye. O bɛ baara ɲini ka na d'i ma. I y'o k'i t'o fana fɛ yan. A b'a kɛ patron. A b'a fɛ. Maman o tuma gardien ɲɛ de bɛ ne kun. E ba yɔrɔ jɔsi ɲɛ de bɛ ba kun. Ne tɛ se ka kɛ gardien ye dɛ. E ti maloya k'i ba ye wali yɔrɔ jɔsi la. N'i bɛ se ka baara wɛrɛ ɲini ka di ne ma i b'o ɲini ka di ne ma ne tɛ kɛ mɔgɔ si ka. Jagari na. Maman ne taara. Ni e ye da in san. Jagari. Ne bɔra da in fɛ. I bɛna dɔn ka fɔ ko ala ye kanu. I ko taa ɲini sigi. A b'a kɛ patron. Ne kɔni tɛ kɛ mɔgɔ si ka baara. Baarayɔrɔ de don ko nin ye ne ka patron de ye.
Han? Denmisɛnninya de b'a la o. A b'a kɛ. Patron, i bɛ yafa n I ma. ba de kama ne bɛ k'i ta koyi. Yafa n ma. A b'a kɛ. I ba bɛ sɛgɛn min kɛ yan nɔ n'i b'o dɔn i t'a fɔ k'i tɛ kɛ mɔgɔ si ka gardien ye. Ale bɛ bo sama walasa i ba ka lafiya. A b'a kɛ patron. Ne ma dɔwɛrɛ fɔ koyi. Ne kɔni ko ne tɛ kɛ mɔgɔ ka gardien. Mama n'i b'a fɔ a ka baara wɛrɛ di ne ma, a ka baara wɛrɛ di ne ma. Jakadi sabali sa. En plus yɛrɛ ne tɛ fɛ ka taa nin ka baara yɔrɔ la. Ko ne ka patron de don, o dabila sa Jakadi. Mama, i ka patron de don, o y'i n'a ni ɲɔgɔn cɛla de. Ne tɛ se ka baara kɛ a bolo. N'i ka ci ɲɛnabɔ la an ka taa ko. Patron, i ni ce. I ni ce a b'a kɛ. Ni a bɛ daminɛ don min na i b'a f'a ɲɛna. Wuli an ka taa. Patron, i bɛ hakɛ to. I bɛ yafa an ma yɛrɛ de. Jakadi, e ye mun kɛ ne la? Jakadi, i bɛna to n bɛ dimi i kɔrɔ dɛ. I bɛna to n bɛ dimi i kɔrɔ dɛ. Han? E bɛ taa ne lamaloya mɔgɔw fɛ yen cogo di? Ko nin ye ne ka patron de ye, ne m'o f'e ye wa? Ne bɛ mɔgɔ minnu ka baara kɛ su ni tile. Ni mɔgɔw ko k'olu bɛ ne dɛmɛ, Jakadi, ni e tɛ ne dɛmɛ a to mɔgɔw ka n dɛmɛ sa. Mama, ne de y'a f'i ye ko baarako bɛ ne la. Baarako t'e la, ni e ma baara kɛ e bɛ balo cogo di? Han? Cɛ kɔni ye baara min fɔ ne t'a kɛ dɛ. N tɛ se ka gardien kɛ. N tɛna tugu machine nɔfɛ faden sagoya la. Faden sagoya ka sonyɛni ni dɔrɔguta ni sonyɛni. Han? Faden sagoya nantankolonya. Faden sagoya dusutanya. Jakadi, k'i yɛrɛ ye sa. Jɔn i yɛrɛ de, i tɛ se ka kɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ n'i yɛrɛ tɛ. O kumana e ɲɛ t'i ɲɔgɔnnaw la fan bɛɛ fɛ wa? Keleya sa. I ɲɔgɔnw lajɛ. I ka ko dɔ k'i yɛrɛ ye. Non, nafa tɛ nin kuma caman ninnu si la. Ne bɛ taa gɛrɛn na. Jakadi nɛn sa. Ne bɛ nin fɛn fɛn la, ne bɛ ka nin bɛɛ kɛ e ka hɛrɛ de kosɔn. Mama, ne ka hɛrɛ de don, a to yen. Ni ne baarakɛ kuma sera ne bɛna wuli ne bɛ baara kɛ. Sabali yɛrɛ de wa. E b'i yɛrɛ tɔɔrɔ nin na mun na? E tɛ ka ne faamuya o Jakadi. A ɲini i k'an faamuya sa. Baarakɛ wagati de bɛ mɔgɔ la. O de filɛ sisan y'i baara wagati de la. Ni nin tɛmɛna ka ban dɔrɔn i tɛna se ka baara kɛ bilen tuguni n'i deli. Ne ni Sulu bɛ business la, ni business ɲɛ sɔrɔ la ne bɛ n ta sɔrɔ o la. Jakadi, business to yen sa. O tɛna nafa foyi ɲɛ i ye. N b'i deli. Gardien tɛ kojugu ye o. Baara de don. O ka fisa ni sonyɛni ye. I y'a faamuya? A ka di ne ye an ka taa i ka taa baara in kɛ. Mama, ne yɛrɛ tɛ se ka gardien kɛ. N tɛ se dɛ, walahi n tɛ se. An sɔgɔma. Nse. Fatou. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ tɛ. Baasi t'i la. Baasi tɛ la. Nba. Fatou somɔgɔw. Baasi t'u la. Baasi t'u la. Alhamdulila. I bɛ daraka tobi la quoi. Non, n tilala ka ban. I tilala. Awɔ. I ka musokɔrɔba don. A voyagé la. Ale voyagera. Awɔ. O tuma ne ka ci in bɛ kɛ cogo di o la? E ci dɔ de fɔ ne ba ɲɛna. Ko mɔgɔkɔrɔba ninnu bɛ ka sumaya ci fɛ. N'a ma ɲɛ ko n nana n yɛrɛ b'a ɲɛf'i ye siɲɛ kelen. O ye ci jumɛn? Parce que i b'a dɔn a mɛnna ne y'i jateminɛ sigida in kɔnɔ yan. I ye maa min ye i ye denmisɛnnin lamaralen ye. Ne yɛrɛ kɔni kun y'a ŋaniya k'i kɛ n ka furumuso ye. Fatou, a kɛra cogo di? Mun de b'i la? Fatou. Ma kuma faamuya de. Ne ko
dɔw tun ka di n ye k'i kɛ n ka suna ani farila ye i ka ko de ka di ne ye n kun y'a ɲɛfɔ i ka cɛkɔrɔba ye hakili la a bɛna f'i ye joona de nka a m'a f'i ye I b'a dɔn an bɛ min kɛ i bɛ cɛkɔrɔba kɔnɔ parce que ne yɛrɛ kɔni filɛ yɔrɔ min na cɛ bɛ ne bolo ka ban Fatu ne ta tɛ kulonkɛ ko ye sa ne bɛ n sɛbɛ de la parce que ne ɲɛ b'a la cɛkɔrɔba tɛ k'a fɔ ne y'a fɔ a mɛnna ne fɛ k'i kɛ n ka suna ni farila de ye ne bɛ ka kuma min fɔ e tulo t'a la dɛ soit e bɛ fɛ sisan nɔ a ka kɛ e ta ye ne tɛ kulonkɛ la Fatu n bɛ sɛbɛ de la n bɛ fɛ i ka n sɛbɛ dɔn de ne y'i faamuya o ne fana bɛ sɛbɛ de la ne tɛ kulonkɛ la o cɛ bɛ ne bolo ka ban ok baasi tɛ n bɛ na Bintou, ça va? Monsieur Anne Clé. Ah, ça va bien? Monsieur. On base là. Vache fêtée. Bah, Monsieur. j'espère que yɔrɔ jara vraiment. Ah bon. Voilà, sini bɛ hakili lajigin. N'i ka kalo sara d'i ma. N kan ka taa retraite dɔw kɛ banque na. Donc n'i nan'o la n'i ka wari d'i ma, Patron. Kalo sara. Kalo ma sa fɔlɔ koyi. Bi ye ne tile 15 dɔrɔn de ye. Ne b'a dɔn. Mais i yɛrɛ fana denbaya de b'i bolo ka balo. Donc i mago bɛ wari la n b'a dɔn. O ye tiɲɛ. O tɛ problème ye, i y'a mɛn? I ni ce patron. Mais i ka petini min. Jagari a bɛ yen. A bɛ yen? Awɔ a bɛ yen. N'o donna a bɔla a ma se yan fɔlɔ. Awɔ tiɲɛ don. N bɛ ka a n'a hakili de yira ɲɔgɔn na patron. Denmisɛnnin de don. Denmisɛnnin ninnu filɛ o tɛ ko faamuya. N tɛ denmisɛnnin ye dɛ. A n'a hakili n'a ko la cogoya min na. Awɔ n b'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na n'Ala sɔnna an bɛ na. D'accord. Awɔ i ni ce patron. Problème t'a la. I ni baraji. Nse an bɛ na. Awɔ k'an bɛn. Awɔ. Bintou. Patron. N'i tilala baara la i bɛ se ka taa yan mɛn. Awɔ n y'a mɛn. N'i tilala baara la i bɛ taa. Awɔ n y'a mɛn. N bɛna reposer dɔɔni. N y'a mɛn. Voilà.